Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An ka douane ɲɛmaakɔrɔ ale ye baara bila ka a di ɲɛmaakɔrɔ ma bi jumadɔ in na décembre kalo tile 19 u ka ɲɛmaayaso la Samakɔ. An ka cɛfini tabaw u ye dadigi kɛ kosɛbɛ Bamanciya wali n'u ka kalo tigilamaaw la kunungo alamisa décembre kalo tile 18 fɛn mun ye Menaka marabolo ani marabolo caman o kɔnɔna la. Premier ministre ye Seko ni Dɔngɔ kɛnɛba biennale ka a baaraw nun don kunungo Tombouctou kaw bara. An ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la fɛn mun ye Kulikoro kalansow olu kurakurara Kulikoro buguda caman yaasa sifinnakaw se ka kalan sɔrɔ kosɛbɛ. Tajiko sira fɛ an ka jagokɛlaw ka ministre ale ye ɲɛfɔli kɛ ani fo ka taa se jagokɛlaw ka jɛkulu ko tajiko baaraw ka kɛ cogo min na. Kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Nigéria finitigilakaw ye Bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama maa 95 k'u daji u ka dɔgɔkun o kibaruyaw kɔnɔna la. Burkinakaw fɛ yen nɔ usine dɔ dayɛlɛla mun bɛna tali kɛ bayɛlɛmali so olu kan. Amérique jamana ye damakɛ sɛbɛn don CPI a kiri juge 2 kama k'u bɛ ka baara kɛ fɛn mun ye Israël ko ka sɛgɛsɛgɛli ka sɔrɔ o t'u ka baara ye. Ninnu de an donkan ye bi wulada in na kibaruya kɔnɔna la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don jaani na. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka bɛɛ lajɛlen walawala aw ye ni Keba Jalo ale ka yamaruya ye jaw ni nɛgɛ karafe bɛ a mun bolo. A y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni an bɛna ka na ɲɛfɔli bonya aw ye nin bɛɛ lajɛlen kan. Ka segin ka foli kurakura k'a di aw ma. I n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na bi wulada in na ni o bɛnna bi juma décembre kalo tile 19 ma an ka douane ni olu ye soldat de l'économie ye sɔrɔ bosoda cɛbalenw olu ye u ka passation kɛ ɲɛmaakɔrɔ ni o ye inspecteur général Amadou Konate
ale ye jɔyɔrɔ ta ka a di Cheikhna Amaoula Diallo ma i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ko passation de service bɛɛ lajɛlen k'a fɔ jamanakuntigi a kun ye yamaruya di k'a fɔ ko Cheikhna Amaoula Diallo ale mun n'a mɛnna douane kɔnɔ wa ni a bɛ douane dɔn kosɛbɛ a ye parcours ni baara minnu kɛ jamanakuntigi a suganti k'a kɛ douane ɲɛmaaba ye bi wula in na ani ɲɛmaa kɔrɔ u ye passation de service kɛ ka yamaruya di a ma a ka baaraw daminɛ kɛnɛ mun kɔnɔ ni an ka douane maaw fo ka taa se opérateur économique olu camanba ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la minisiriso min ka ca ɲɛsin bɛ sɔrɔ bosodaw ma o ka lasigiden ani fo ka taa se maaba caman ma kɛnɛ in kan douane ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye inspecteur général Amadou Konate ale nana ka taa douane cɛbalenw ka taa u fo k'a yir'u la k'a fɔ u ye baara mun kɛ ani fo ka taa se ka a ka kan bɛɛ da u ye waati minnu kɛ ɲɔgɔn bolo ka yɛrɛ k'a fɔ a kɛra waati ɲumanba ye u ye baara minnu kɛ a ye nafa de baw Amadou Konate maaw y'a ye k'a fɔ a ye baara mun kɛ a jaabi ɲɛna kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye ka jɔnjɔn ta k'a di a ma baw k'a ye baaraba mun kɛ douane tɔgɔ la a kan ka fɔ o baaraw la o de la a taara se turupu maaw ma ka u fo a ka baaraw kɔnɔna la baara mun kalifalen don a la a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka tɛmɛ a dan kan a kun fɔra k'a ka sɔrɔ min ɲini a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ka o la a ye turupu ka olu fo o kɔfɛ fɛn mun ye ɲɛmaa fila ninnu ye kura ani kɔrɔlenw douane kɔnɔ monument mun bɛ yen ni o ye maa minnu ni olu ni tora fɛn mun ye faso kumabɔli la ko monument des morts u taara u ɲɛ da o kan ka tasibila kɛ ka fleurs bila o monument in kɔrɔ i n'a fɔ ɲɛ b'a jala cogo min na ko dépôt de gerbe de fleurs maa minnu ni olu ye baara kɛ douane tɔgɔ la ka taa dépôt ka o bila la ka fleurs bila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛbalenw ma minnu ye baaraba kɛ douane tɔgɔ la ani fo ka taa se maa fɛn fɛn de binna jamana tɔgɔ la k'a ka kan bɛɛ ma se ka kɛ u ye ni monument in sigin bɛ douane a direction ba kɔnɔna la Samakɔ monument mun na a dilanna tasibila kama an ka cɛbalen minnu ni olu ye baara kɛ ani fo ka taa se u ni tora jamana baaraw la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma o kɔfɛ ninnu ye bolonɔ bila sɛbɛnna ni o ye ɲɛmaa kɔrɔ ani filanan ye ka signature kɛ bolonɔbila mun ni o b'a to fɛn mun ye douane ɲɛmaa kɔrɔ ye inspecteur Amadou Konate inspecteur général ale ye yamaruya di sɛbɛnna a bolonɔ ka baaraw ka ta k'a di a ka maa mun bɛ a nɔrɔbila ni o ye inspecteur général Cheikh Amala ye ka baaraw di o ma o kɔfɛ fɛn mun ye cérémonie de passation du drapeau ye ni o ye kɛnɛ ye ka an ka jɔnjɔn ka o ta ka o di douane ɲɛmaa kɔrɔ ma ɲɛmaa kura ma a dira ɲɛmaa kɔrɔ de fɛ Amadou Konate ale de ye jɔnjɔn minɛ k'a ta k'a di fɛn mun ye Cheikh Amala ma jɔnjɔn mun ni o ye Mali taamasiyɛn ka yɛrɛ k'a fɔ Mali de dilen filɛ a ma douane jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la cogo min na a nafa ka bon kosɛbɛ a ka jɔnjɔn in ka a minɛ ka a kana bin cogo bɛɛ lajɛlen na a ka baaraw ni wulikajɔw kɛ yaasa an ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na kiba an bɛ dɔɔnin filɛ jɔnjɔn di kɛnɛ in kan ni o ye passation de drapeau ye o mun kɛnɛ ni a nafa bonyana kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan. Cet instant symbolise la passation de commandement entre les deux directeurs généraux. Et voilà, le directeur général entrant reçoit le drapeau. Fermez le banc. Le drapeau, sans sa garde, rejoignez votre emplacement.
n'a fɔ a y'a ye cogo min na jaw la ni tun ye cérémonie de passation de drapeau ye ka jɔnjɔn ta ka o di fɛn mun ye directeur kura in ma ni o ye Mali yɛrɛ ye ka yɛrɛ k'a fɔ a bɛna baara mun kɛ Mali ye baaraba bɛ a bolo maa mun don a bɛ baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ Mali de bɛ a bolo bawo Mali sɔrɔda dɔɔni bɛ mun don a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ fɛn mun ye directeur kura in ye ni o ye Cheikh Amala a taara i ɲɛ da fɛn mun ye turupu kan ni o ye douane cɛbalenw ye ka taa u fo ka yir'u la k'a fɔ u bɛna baaraba mun daminɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa u fo n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ko revue de troupe o kɔfɛ fɛn mun ye défilew ye olu sɔrɔla ka daminɛ défilé minnu kɔnɔna la an y'a k'a fɔ an ka laadala maa minnu bɛ yen ni o ye kɔrɔdugaw ye an balima kɔrɔdugaw olu taara kɛnɛ kan ni ka taa kɛnɛ ka a diya kosɛbɛ n'u ka dɔnkililakanw bawo an fɛ yan nɔ kɔrɔdugaya ye laada belebeleba ye maa minnu don u jɔyɔrɔ ka bon ani u bɛ kɔrɔ mun yira an ka tradition kɔnɔna la a fanga ka bon kosɛbɛ olu de ye fɛn min ye défilé ka a nun tigɛ o kɔfɛ défilé o daminɛna an ka fanfare maaw olu nana ka défilé douane agents a cɛmanw fara a musomanw kan olu fɛnɛ ka défilé o tɛmɛna donc nin ye o tɛmɛtɔ ye douane cɛw ani a musow olu défiléra o kɔfɛ fɛn min ye douane kɔnɔ force spéciale min bɛ yen ni o ye protection ye donc olu fɛnɛ ka défilé bɛ sɔrɔ ka kɛ douane ka protection maaw minnu ni u bilala a kama ni force spéciale de don finitigilaka bolo min bɛ douane maaw ka u protéger ka u lakana u ka baaraw senfɛ o de kɔfɛ nin ye section militaire maaw ye section sport maaw ye minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni olu maaw ye section sport olu ka défilé ka sɔrɔ ka kɛ ka ko in kuncɛ ko min ni a kɛra nisɔndiyaba ye ani bonya ni karama kɔnɔna la bawo douane ɲɛmaakɔrɔ inspecteur général Amadu Konate a ye baara mun kɛ a ka baaraw fɔra k'a tare tare bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tun ye maître de cérémonie ye maa ninnu ye baara mun kɛ Amadu Konate kabi a donna douane kɔnɔna la a ye baara minnu kɛ a ye jaabi minnu fɔ ko kɛmɛ sara la u ka kɔrɔfɔw la a tɛmɛna a yɛrɛ ka laɲini kan kɛmɛ sara la a taara 101 de la 101% keba o b'a yɛrɛ k'a fɔ laɲini min tun kɛra a bolo k'a ka na ni o ye a ye baara kɛ fo ka tɛmɛ o hakɛ kan o de la a fura bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ in kan ani fo ka taa se a ka parcours douane kɔnɔ a ye wulikajɔba min kɛ olu fɔra maaw ye douane ɲɛmaa kura in ni o ye DG Cheikh Amala Jalo ale fɛnɛ ka parcours a ye wulikajɔba mun kɛ a ye douane ɲɛmaaya kɛ fan caman kɔnɔna la o fɔra maaw ye o dɔw bɛ tali kɛ yɔrɔ caman na Sikaso b'a la fɛn mun ye Kayi o b'a la ani a ye douane ɲɛmaaya ani a ye baaraba minnu kɛ douane ko bunakun kan o fɔra bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ ka baaraw ka o kuncɛ keba an bɛ bɔ douane maaw ka kɛnɛ kan an ka cɛfini tabaw olu ye wulikajɔba kɛ kunungo alamisa décembre kalo tile 18 wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka dagɛ digi kosɛbɛ Bamanciya walijuguya kɛwale tigilamaaw la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ko wulikajɔ mun ni a fanga bonyana kosɛbɛ an ka surveillance aérienne ni o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye olu ka sɛgɛsɛgɛliw ani kunnafoni ɲumanw kama an ka cɛfini tabaw u ye baaraba kɛ Bamanciya wale tigilamaa minnu ni u tun bɛ Ander Bukan ni o bɛ Menaka marabolo la u taara u dogolen to tu kɔnɔ ka u bɛɛ lajɛlen susu ka u bɛɛ daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko susuli a kɛra avec succès baara ɲɛna u ye u bɛɛ lajɛlen daji u ka ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni o ye cɛfini tabaw ka ɲɛmaayaso ye Umaru a y'a yɛrɛ k'a fɔ o cɛfini tabaw ka wulikajɔw la kunungo an ka convoi mobili minnu bɛ yen ni o ye taji citernenw ye ka bɔ Kajana ka na Buguni fɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ye Bamanciya wale tigilamaaw dɔw ye minnu tun bɛ fɛ ka jan da u ye u viser ka u susu ni k'u bɛɛ lajɛlen daji Buguni mara fan caman kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye kɔlɔnjɛba kɔrɔn fan fɛ u ye Bamanciya wale tigilamaa ninnu caman ka susuli da u kan fo ka taa se yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko kele fɛnɛ fan fɛ an ka cɛfini tabaw a kɔrɔn fan fɛ u ye susuli da Bamanciya wale tigilamaaw kan ani tukɔnɔna minnu bɛ yen ni o bɛ Kankela tukɔnɔna la an ka cɛfini tabaw u ye Bamanciya wale tigilamaa ninnu k'u dagayɔrɔba minnu tun bɛ fɛ ka jan ta k'a da an ka taji dɔnni mobiliw ɲɛ u ye u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka cɛsiri ka wulikajɔ kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ni o ye journal division Baru ye a yɛrɛ k'a fɔ
ko an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔ la jamana fan bɛɛ lajɛlen jamana sibiri ɲɛ kelen foyi ti to yen ni cɛfini tabaw tɛna taa yen ka jugu ninnu ka u bɔrɔn tɛ ni ka u ta tiɲɛ yaasa an ka jamanadenw bɛ lafiya maaw ka se ka munumunu salo kɛ mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba an bɛ taa tɔnbɔkutukaw bara seko ni dɔnko kɛnɛ ni o ye biennale artistique et culturel ye a baaraw bɛ sen na kununko alamisa desanburu kalo tile 18 a baaraw nun donni ba kɛra an ka jamana premier ministre regional division Abdoulaye Maïga fɛ kɛnɛ mun na ni jamana ɲɛmaa tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta ale mun ye 2025 kɛ seko ani dɔnko san ye ko ka 2025 kun cɛ ni kɛnɛ belebeleba ɲɛ ni o ye biennale ye a baaraw dayɛlɛli kɛra la kɛnɛ mun n'a kɛra nisɔndiyaba ye bawo an ka seko ni dɔnko minisiri ni o ye Mamu Dafe ani fo ka taa se marabolo mun bɛna compétition na ɲɔgɔn dan na marabolo 19 bɛɛ lajɛlen marabolo ɲɛmaaw tun bɛ yen ka fara Tɔnbɔkutu yɛrɛ ɲɛmaaw kan u ka yɛrɛmarakafo délégation spéciale ani fo ka taa se ladala dugutigiw Tɔnbɔkutukaw bɔra i n'a fɔ dakɔnɔni ka taa u ka dolanci kɛnɛba mun bɛ yen ni o ye stade municipal Baba Alkairu ko o fa tɛp jama sɛbɛkɔrɔ bɔra keba kunu i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen a jaw ye cogo min na jaw olu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Tɔnbɔkutu fɛn mun ye ɲɔgɔn dan o daminɛna fɛn marabolo 19 jɔnw bɛna sebaya sɔrɔ kɛnɛ in a kɛra silamu dɔnkilidaw ani fo ka taa se nisɔndiya o dan ye ka an ka danbe ani an ka seko ni dɔnko ka a bila da la o mun bɛ an bugunatigɛ o mun ye an ka bugunatigɛ fɔlɔ ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛnɛ nisɔndiya bonyana kosɛbɛ keba premier ministre a ye dakuruɲɛ 2 mun fɔ kɛnɛ in kan an bɛ taa e fan fɛ ka jɛn ka o lajɛ. B'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la son excellence le général d'armée Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka Tɔnbɔkutukaw bɛɛ lajɛlen fo an selen bi an bɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan n'o ye ka biennale artistique et culturel k'o kɛ Tɔnbɔkutu a ka kan an ka hakilijigin kɛ k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye biennale bɛ organiser an ka jamana kɔnɔfɛn fan fɛ n'o ye nord ye a ka kan fana an ka Tɔnbɔkutukaw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɔra ka caya k'an bisimila jamana tɔgɔ la n'aw ka jamana kanu tɔgɔ la ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara o tɛmɛnen kɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ŋaniya k'a fɔ san 2025 u ka kɛ seko ani dɔnko san ye et puis san daminɛra u ka cɛsiri bɛ fan bɛɛ wulikajɔ bɛ fan bɛɛ f'u ka laɲini u ka se ka sabati parce que biennale jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ nafa mun yɛrɛ bɛ biennale la an ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban parce que n'i ko an ka jamana kɔnɔ ko an ka kɛ kelen an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que biennale jɔyɔrɔba b'o la kosɛbɛ parce que bi min na Tɔnbɔkutu ala barika la Mali bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ yan district de Bamako k'o fara an ka région 19 bɛɛ lajɛlen kan o b'a yira k'a fɔ Tɔnbɔkutukaw aw bolo dayɛlɛnnen don aw degelen bɛ adamadenw bisimilali la o tɛ bi a ma daminɛ bi donc an b'aw ka kuma fana lamɛn aw ka laɲini ye mun ye ka a fɔ délégation bɛɛ lajɛlen u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɔra u ka so u nan'u ka so ka kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn biennale organisé Tɔnbɔkutu a bɛ fɛn wɛrɛ fana yira a bɛ mun yira k'a fɔ an ka jamana an kun bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ depuis 2012 n'o ye lakanabaliya ye bi min na ala barika la maliyɛnw ka cɛsiri n'an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ani jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ k'a kɛ bi min na ala barika la an bɛ se k'a fɔ caman ba bɔra lakanabaliya la an ka jamana kɔnɔna la donc biennale kɛlen yan Tɔnbɔkutu u bɛ o yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ma lakanabaliya jugu in mun b'an ka jamana kɔnɔ o bana pewu mɔgɔ minnu ni tora nin kɛlɛ la ani lakanabaliya la a ka kan nin kɛnɛ kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ma minnu juguna an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya ala ka o sigi u ma mais a ka kan fana nin biennale kan an k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Mali ye kelen de maliyɛn belebeleba tɛ yen maliyɛn fitinin tɛ yen kɔnɔfɛnmɔgɔ tɛ yen an bɛɛ jamana y'an bɛɛ de ta ye wa jamana fila t'an bolo donc an bɛ fɛn fɛn ɲini cɛmancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye ka se ka an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o segin a kan ka jamana basigi jamana musakafɛnw u ka kan wɛrɛ ta ye a jɔfɔlɔ o ye bɛn ni kelenya n y'a fɔ cogo min na an tɛna sigi kuma kan biennale artistique culturel o jɔyɔrɔ b'u la kosɛbɛ donc an bɛ ala deli biennale mun
daminɛra bi ka kɔlɔbɔ kari bi an bɛ dugawu kɛ ala a k'a kun cɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ délégation fɛn fɛn nana yan fɛn mun sɔrɔ ala ka fɛti ja activité fɛn fɛn la sabatilen don biennale kɔnɔna la an bɛ dugawu fana kɛ ala ko activité la k'o bɛɛ dérouler normalement mais a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka commission d'organisation bɛɛ lajɛlen fo ministre de la culture b'o la gouverneur b'o la Tombouctou population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o la délégation fɛn fɛn nana bɛɛ dira minnu la vraiment aw bɛɛ ni ce aw ni baraji n bɔra kuma la aw ka kɛ to ba la salala rasul an cɛ baraji merci. Kebameta tajiko o sira fɛ an ka jamana kɔnɔna la jagokɛlaw ni balimalikɛlaw ka minisiri Musa Alassane Jalo kunungo a ye tajidonnaw ka jɛkulu maaw ka u bisimila jɛkulu fila mun bɛ yen nɔ ni a bɛ tajidonnaw ka kulu kofɔ u ka ɲɔgɔn ye ta ko kɔnɔntɔnna ni tun ye o ye yaasa ka se ka kuma baara min bɛ ka kɛ taji ka se ka di malidenw ma a kɛcogoya ɲuman na o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bolila mun kan taji bɛ ka tilan cogo di fɛn mun ye sariya mun kun tara ani bɛnkan mun kun tara k'a fɔ ni taji nana kɛmɛ sara la 70 ka di jamana kɔnɔdenw ma o kɔrɔ station o mun b'a di forobaba bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se ka ta yɔrɔ mun na ani 100 sara la 30 ko ka di izinitigiw ma ko o baaraw bɛ ka kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ yaasa halisa ka aranko kuma k'o ban pewu bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ i mago b'a la kuma mun na ka taa station na dɔrɔn k'a ta o de la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ jɛkulu mun sigira tajiko kɔlɔsili kama k'u bɛ baara la su ni tile yaasa ka se ka o baaraw kɛ ka malidenw lafiya tajiko la ko bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ bawo ko ka sanga ni décembre kalo tile 16 in ye taji citerne 345 ko an ka jamana ye o de bisimila o de donna jamana kɔnɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ taji a bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ ka se ka taji di malidenw ma wa ko bilankɔrɔ min bɛ ni o stock ye olu bɛɛ lajɛlen tajiw bɛ yen nɔ ka se ka malidenw ka gɛlɛya wuli tajiko kana kɛ maa si la wa ko fo ka taa se douane kɔnɔ k'a kɛ taji ka bɔ yen tile kelen a baara bɛɛ lajɛlen ko o fana bɛ ka lakɔlɔsi o baara bɛ ka kɛ n'a fɔ a bɛ ka kɛ cogo min na jagokɛlaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ maa fɛn min bɛ yen nɔ minnu da bɛ tajiko la ani minnu kan ka baara k'a kɔnɔ k'u bɛɛ b'u ka baara kɛ a cogoya la yaasa Bamako ani Mali marabolo bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka taji sɔrɔ a sɔrɔ kuma la minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko tɔku mun bɛ yen ni o ye bilankɔrɔ ye a bɛ malidenw bɔ ko maaw ka jigisigi sɔrɔ kuma dɔw la a bɛ se ka gɛlɛya baw ko waati dɔw kɔnɔ maaw b'a ye k'a fɔ n'a fɔ ko bɛ ka gɛlɛya ko nka maaw ka jigisigi sɔrɔ baaraw bɛ ka kɛ yanni sternu ka na ka taji station k'a di bɛɛ lajɛlen ma kuma dɔw la tile kelen an b'a ye k'a fɔ aran bɛ na dɔɔnin nka ko maaw ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen talen don yaasa maaw ka se ka taji sɔrɔ ko wa ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la an bɛ san kuncɛ kumaw la ka taji doni ka taa bila an ka dukɔnɔnaw la ko an k'an kɔlɔsi o la minisiri ka kɔrɔfɔw la bawo ko a dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase maaw ma o mun dɔ bɛ kɛ tasuma jɛni ani gɛlɛya wɛrɛw ye ko ni san labanw na minisiri Musa Alassane Jalo ka kɔrɔfɔw la ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi yaasa ko maaw ka kisi ka bɔ o kɔlɔlɔ ma keba an bɛ taa tunganatagaraw ka koɲɛw kunna an ka jamana den mun sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka minisiri Musa Atayer kunun ko ale ye maa dɔw bisimila an k'a fɔ kunun na sini décembre kalo tile 17 arabadon maa 100 ani maa 50 maliden mun kun sigin bɛ Algérie jamana kɔnɔ ani Tunisie olu mun u y'a laɲini k'u bɛ segin ka na ba Maliba kɔnɔ yan nɔ Musa Atayer a ye o bisimila pankolo jigiyɔrɔ la Senu ni k'a yir'u la k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ mun ta ni tunganatala minnu bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ ka na baara kɛ minnu n'a ka di u ye bawo diyagoya t'a la nka jamana ɲɛmaaw bɛ u accompagner k'u kɔrɔma don yaasa u bɛ se ka segin na cogo min na an ka jamana ani diɲɛ segilanin tɔma kɔnɔ cakɛda min ka ca ɲɛsin bɛ tunganata ko ma ni o ye organisation internationale des migrations ni o IM ye OIM ale ni jamana ɲɛmaaso de ye nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa minnu nalen filɛ nin ye ko u bisimila u fa jamana kan jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛlɛ mun bila sen kan u bɛ tɔbɔtɔ ka don n'u ye ani fo ka taa se ladɔnyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u nana k'u kunbɛn yanni u ka taa u seyɔrɔw la ka se ka u ka furakɛliw baaraw kɛ ani fo ka taa se ka kunsɔrɔyɔrɔ d'u ma ani jamana ɲɛmaaw fana kɛn bɛ ka fɛlɛ bila sen kan
musaka bɛ labɛn u ye musaka ni mun b'a to ni mun bɛ fɛ ka baara mun kɛ o ka se ka kɛ a kɛda fɛ ko tunganatagala mun nalen filɛ nin u bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ ko u ka coordonnées ka u ni contact ta u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ ka na baara kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu y'a laɲini cogo min na maliden fɛn fɛn bɛ fɛ ka na baara kɛ jamana kɔnɔ b'o labila n'o a bɛɛ lajɛlen ye tunganatagala hali n'a ma ye ko i bɛ taa tunga fɛ ko maaw k'u janto sira juguw la o sira jugu mun ni diɲɛ kɔnɔ a kɛra sababu ye ka maa bayirika de bɔnɛ a nin na wa an b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ bɔnɛ o nin na sira juguw la tunganata fɛ a bɛɛ lajɛlen ye farafindenw de ye wa farafinna tilebiyanfanw fɛ o mɔgɔw ka ca a la kosɛbɛ kɔrɔ an k'an janto an yɛrɛ la hali n'a ma ɲɛ ko minnu bɛ tungaminɛ ta u ka taa sira fɛ sira mun ni a ka ɲi kibaru mɛ t'e fan fɛ yanni an ka taa an ka marabakɔnɔna kibaru la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Yorosokaw bara dɔgɔkun kelen sigira sen kan mun ni a kɛra baloko juguya malnutrition o kɛlɛli kama ka vitamini ka o ta ka o di sifinnakaw ma minnu ni u mago b'a la kosɛbɛ kɛnɛ in baaraw dayɛlɛla ka sanga ni bi juma desanburu kalo tile 19 ye Yorosokaw ka kɛnɛyaso kɔnɔ kɛnɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye vitamine A ani mun bɛ fura min bɛ n'u b'a wele ko lalbenzadol lalbendazole k'o di sifinnakaw ma minnu ma san 5 sɔrɔ ani fo ka taa se musolaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sin di la denw ma ka vitamine ni furaw d'u ma mun b'a to u farikolo bɛ se ka kologiriya ka denw balo denw ka balo ɲuman sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko den ba 62 ani fo ka taa se muso 1700 olu de nin donna nin baara ninnu na ni nin fura ninnu bɛna di u ma campagne mun ni a dayɛlɛla tile 4 kɔnɔ ka se ka furaw ani ka musow ka u kunnafoli kosɛbɛ nin vitamine ninnu ni u ye a matarafa k'a di sifinnakaw ma o b'a to sifinnakaw ka saya mun bɛ kɛ bange waatiw ani sifinnakaw minnu tɛ balo ɲɛnama sɔrɔ o saya o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ gawukaw bara mɛtiriw ka kalanso IFM maw olu y'u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw baara ko o dayɛlɛ ka sanga ni desanburu kalo tile 19 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ɲinata ni o ye san 2025 san 2026 o baaraw daminɛna ni a ɲɛmaya tun bɛ Gawo Dekapu ale bolo fo ka taa se maa fɛn bɛ kalanko sira fɛ bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw kɛnɛya ni ka maaw hakili dayɛlɛ k'u bila u ka se ka kalan kɛ a ka kan farikolo ɲɛnajɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalan baaraw la kayikaw baara kɛnɛ dɔ bilala sen kan yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye u sigiyɔrɔ bila ko réfugiés commission nationale des chargés des réfugiés minnu bɛ réfugiés ka kow kunna ka se ka kuma maaw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jabɔ baaraw la ka documentaires ka o yir'u la ani u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ yaasa réfugiés olu bɛ se ka don ba la cogo min na maa min ye u sigiyɔrɔ bila ka se ka u ka kɔɲɔw ka o bɛɛ lajɛlen ta a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin documentaire ninnu ani nin sɛbɛnfura ninnu a ka kan a ka di jabɔlaw ani fo ka taa se kunnafonidilaw ma u ka se k'a don ba la k'a dɔn u kan ka kuma cogo di fɛn mun ye maaw fɛ maa mun kɛn ka u sigiyɔrɔ bila u kan k'u ka kɔɲɔw lakɔlɔsi cogo min na ka o bɛɛ lajɛlen ka o fɔ jabɔlaw ani kunnafonidilaw ye kucalakaw bara musolakaw ani sifinnakaw olu kalanna kosɛbɛ fɛn mun ye kunnafoli a bɛ se ka dɔn cogo mɛn kunnafoli jugu don cɛnnikɛ kunnafoli don n'a bɛ wele ko fake news walima désinformation maa minnu bɛ yen nɔ tile 3 kɔnɔ ni olu bɛ kunnafoli di baara la musolaka ani sifinnaka maa 20 hakɛ olu de ye kalanbulon in sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw kan ka labaara cogo di yaasa a kana kɛ cɛnni ye ka se ka baara ɲumanw kɛ ni a ye
fo ka taa se an ka se ka kunnafoli cɛjugu kɛlɛ kunnafoli min kɛ sababu ye ka na ni futinɛw ani mɔgɔ tɔgɔcɛn ni a ɲɔngɔw ye kɛnɛ bilala sen kan bɛnbere ani fo ka taa se oyiramde danemarki ani famoki olu ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la kulukorokaw bara kalanso dɔw dayɛlɛla ni a kɛra kulukoro fugadugu o kɔnɔna la ɛrɛ k'a fɔ ka sangan desambre kalo tile 13 in ye kilasi bon 3 olu kurakurayara ka bloku ani fo ka taa se ɲɛgɛnw ka o kurakuraya k'a di kalandenw ma ko in a kolonbo karili kɛra kunungo alamisa desambre kalo tile 18 fugadugu kɔnɔna la ko kalanso kura minnu filɛ nin ye ni ka a ɲɛda kura d'a ma a rétablissement ko o bɛnna sefa wari miliyɔn 10 hakɛ ma fɛn mun ye kalandenw ani kalanmasaw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira projet mun bɛ yen nɔ ni o ye padem ye olu ni fo ka taa se union européenne u ka bolo ɲɔgɔnma ni ONG consortium olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin kalanso ninnu ka a ɲɛda kura di a ma kalandenw ka se ka kalan kɛ yɔrɔ ɲuman kɔnɔna la an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la keba Niger jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bamanciya wale n'u ye kawale tigilama maa 95 ka o de daji ni kɔsada in na ɛrɛla k'a fɔ u ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔ ko k'a daminɛ desambre kalo tile 8 ka taa bila a tile 16 la Niger cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ka fara duguma kɛlɛcɛw kan u ye larawuli kɛ Niger dugumakolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ larawuli min kɛra sababu ye ka se ka bamanciya wale ni ɲuga kɛlɛ tigilamaw ka bɔnɛ sɔri u kan maa 95 in k'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛ ani na k'a bɛɛ faga u ka jabaraniso tele sahel olu ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ nin kɛra sababu ye ka se ka minɛn camanba ka o minɛ maa ŋana jugu minnu na ni maa minnu bɛ fɛ ka na bɛn tiɲɛ ka jamanaw kɔnɔna la Niger tɛfini tabaw ka wulikajɔw bɔnna kosɛbɛ maramafɛn caman u ye o minɛ u la ani fo ka taa se kisɛ ni a ɲɔngow taji camanba u ye o minɛ ni maa ninnu na finitigilakaw ka kunnafoni sira olu ka kɔrɔfɔw la ani u bɛ minɛ minnu kɛ ka mugujuguw dilan ni o ye engin explosif improvisé u ye o minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o la Niger jamana teleso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw u bɛ wulikajɔ la su ni tile yaasa ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka a lakana Burkina Faso kaw bara balemaliso dɔ dayɛlɛla n'u y'a tɔgɔ da ko Utraser Sar ni o balemaliso bɛ kɛ sababu ye ka se ka balemali caman kɛ cikɛfɛnw ani fo ka taa se maa magoɲɛfɛnw caman ma an ka dala dumunifɛnw balemaliso mun ko ni a nafa bɛna bonya kosɛbɛ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw kan ko a bɛna se ka fɛn min ye farini ani fo ka taa se basi a tɔni 16 ka o dilan san kɔnɔ ani fo ka taa se aliment bétail ni o ye bagan dumuni ye o tɔni 7,000 izini bɛ se ka o dilan san kɔnɔ fɛn mun ye fariniw ye minnu bɛ kɛ sifinnakaw ka bagaw ye ka o dilan ka se 7,000 o tɔni 7,000 san kɔnɔ wa ko balemaliso in wari mun donna a la a baara bɛ taa fo a dagosi bɛ taa fo sefa wari miliyari 12 hakɛ la wa ko nin baara in a bɛna kɛ baaraba ye Burkina Faso u ka yɔrɔ min bɛ yen ni o ye kaya ye ka a maaw n'a daganɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka o lafiya an bɛ taa Guinée Conakry jamana kɔnɔ masakiriba mun kɛra ni mɔgɔ bijolibɔnba kɛra ka sanga ni septembre kalo tile 28 san 2019 o kiri mun n'a kun dayɛlɛra n'a baaraw ye san 2 kɛ kiri datugulen a yɛrɛla k'a fɔ kiri seginna ka na kokura alamisa décembre kalo tile 18 kiri dayɛlɛla ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se ka maakuraw ka olu jɔ ka u ɲininga u ye ɲɔyɔrɔ yira fɛn mun na u ye baara mun kɛ ni maaburuja wale in na ni magafaga wale in na ko ni a ko kun kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 56 k'o bɔnɛ a nin na enquête bilala sen kan Nations Unies olu ye jɛkulu dɔ bila sen kan ka fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in kan maa bayirika olu kun jogina nin ko in na wa musolaka maa 100 ani kɔ olu kun jogojuguya tara ka ɲɛsin u ma nin wale in fɛ arala k'a fɔ kiri in kun kɛra ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ fo maa dɔw kun ɲangina bɛɛ ye k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ ni ale Dadis Musa Dadis ale kun ɲangina nin ko in na arala k'a fɔ kiri in dayɛlɛla ko kura nka ni zɛn maa minnu bɛ yen ni olu kan ka kiri ko maa 3 bɛ a la olu bɛ fiɲɛ fɛ olu bolilen don o ye colonel Gono Sangare Jacques Moami ani fo ka taa se Blaise
ko kumu olu be fiɲɛ fɛ an bɛ waati min na ko bi maa minnu be ni olu sera ka lasɔrɔ ni olu bɛna jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ o ye Jean-Louis Kokugu ani fo ka taa se Georges Oulemu, Thomas Touaro ani colonel Bienvenu Lama ninnu bɛɛ lajɛlen yarala k'a fɔ kiiri dayɛlɛli la ko ɲininkali bɛna don u la ka u ɲininka u nɔ ye mun ye nin baara in na bawo jalaki min bila u kan k'a fɔ u ye damatɛmɛ walew kɛ ka mɔgɔ buruja walew kɛ ka maaw torturer ka bin musow kan ko nin ko in bɛɛ lajɛlen jalaki mun binnen n'u kan assassinat maa fara walew ka maa dɔw séquestrer ka taa ni dɔw ye kiiri bɛna dayɛlɛ ka se ka nin ko in ka a sɛgɛsɛgɛ ka se ka a jaabi di maaw ma. Venezuela jamana kɔnɔna la u ka drogue feerela ba minnu bɛ yen nɔ n'u b'u wele ko gangu arala k'a fɔ ko a dɔ minɛna ni o ye Trene Argua ko o y'a minɛ Amérique jamana kiiritigilamaw bawo Amérique jamana kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye ɲinini ani wulikajɔ daminɛ Venezuela drogue feerela ba dɔw kama Amérique jamana ka fɔ la bawo ko u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ drogue ko la k'a fanga bon kosɛbɛ o de siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlɔ mun filɛ ni o ye Aragua ye ale ka fara maa 70 hakɛ kan Amérique jamana kɛmɛ ka olu de tɔgɔ di ka yɛrɛ k'a fɔ k'u nɔ bɛ drogue feere la wa ko Amérique jɔrɔlen don bawo u ka gɛlɛya k'a bɛ sɔn ka se Amérique jamana ma kɔ jigin fɛ bolo fɛ yɛrɛ k'a fɔ ni maa ninnu caman ko u bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan maa mun minɛna ka fara maa wɔɔrɔ kan ko u bɛɛ lajɛlen u bɛ Amérique kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa u ka se ka kiiri drogue feere walew la. Faransi jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kɔrɔ Nicolas Sarkozy ka to kaso la maa dɔw tun ye bagabagalikanw ta ka a fɔ a ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa mun don u ye jamanakuntigi kɔrɔ in ka a sabute k'a dɔgɔya o maa ninnu yɛrɛ k'a fɔ kiiritigilamaw ye u lasago ka kiiri kɛ u kama ka u to prison de santé kɔnɔna la ɲɔgɔn fɛ maa mun bɛ ni o dɔ ye Ilibi ye ni ale ye sisanga bɛ san 28 dɔ fana bɛ yen ko Ange O bɛ san 24 na kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ u ye wale mun ta ani kumakan mun ta k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ in ma ni o ye Nicolas Sarkozy ka to kaso la u bɛ t'u jɔ u ka kuma ninnu kunkɔrɔ bawo ka kuma dɔw ka jugu kosɛbɛ bawo a kuma dɔw la o yɛrɛ k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy a ye baara mun kɛ k'olu b'a bɛɛ lajɛlen kalama ko wa k'u bɛna ko d'a kan a ma segin ni ko mun ye wa o dɔw fana yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛra sabu ye ka Kadafi faga ko olu bɛna u venger k'u ye kuma mun fɔ jamanakuntigi kɔrɔ ma kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ u bɛ t'u jɔ o kumaw kunkɔrɔ ka se ka kiiri kura tigɛ u kan. Amérique jamana ye damakasi sɛbɛn don diɲɛ kurukara kiiribonba CPI kiiritigɛla maa 2 kama bawo ko kiiritigɛla ninnu ye baara kɛ baara mun tɛ u ka yamaruyaw kɔnɔ olu man kan ka o kɛ u ye sɛgɛsɛgɛli de daminɛ Israɛli koɲɛw kan bawo u ye yɛrɛ k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka Israɛli jalaki ko Israɛli ye joli bɔn a walejugu ani fo ka taa se ka kɛlɛwalew labɛn Gaza kɔnɔna la Amérique jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ olu ma kan ni o baaraw ye o de la Amérique jamana ye gɛrɛntɛ ta ka a ɲɛsin u ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ u bila u tun bɛ maa minnu nɔfɛ magistraw la u bɛ nin maa 2 ninnu don u kɔnɔna la ka gɛrɛntɛw ta ka a ɲɛsin u ma bawo u ye baara mun kɛ u ka baara tɛ u kan ka dan yɔrɔ min na u tɛmɛna u ka dan kan ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn an ni ce ja ni sugantila yaasa ka se ka aw kunnafoli kibaruw lasira aw ma balimakɛ Vamara Berthe fɛ Choix Kɔlɛ ani ka jaw yɛrɛ aw la balimakɛ Keba Jalo tun bɛ o la ka se k'o yira aw la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do.